foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. A y'aw bisimila Malikura kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan bi alamisadonya in na utukalo tile 17 san 2023 la o tulo bɛ Keyatu Tarawele de kumakan na. An ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan. CEDEAO tɔn jamanaw ka sɔrɔdasi ɲɛmaw ye tɔnsigi kɛnɛ sigi kɛ bi alamisa la Ghana awa ka kuma fanga jagoya bɔsili taabolo la Niger fanga dafirilaw bolola la. Yala o taabolo ninnu olu ɲɔgɔn de la ka kɛ CEDEAO kulu marayɔrɔw kɔnɔna na wa n'a sɔrɔ a ɲɔgɔn de la fɛnɛ ka kɛ a kɛra jamana jumɛnw na ani yala fɛnɛ danfara jumɛn bɛ olu ni nin sen nataw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ninnu ye ɲininkaliw ye an ye wele bila an ka politiki dɔnbaga lajɛ n'a tɔgɔ ko Isa Jawara ma awa kana a ka se ka jaabili di an ma ka hakili jagabɔ kɛ a koɲɛw kan. A b'an bolo nɛgɛ kan yan nɔ jɛmukan kɔnɔna la an n'a bɛna masala kɛnɛ sigi a taabolow kan. O bɔlen kɔfɛ nɔ kunnafoniw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko dansagokɛwalew ko fɛn ma b'olu la Niger jamana kan ko sabila ntɛnɛn tɛmɛnen na ka na araba la u ye dansagokɛlaw ye dankarili kɛ Niger sɔrɔdasiw la ka 17 ɲɔgɔnna faga awa k'a ta o don ma kana bila bi la a yirala k'a fɔ ko dansagokɛ ko waleya caman de bɛ a yɔrɔw kɔnɔna na ye. An ka laselikɛla min bɛ Ɲame n'a tɔgɔ ko Mohamed Kaba Jakite ale fɛnɛ b'an bolo nɛgɛ kan yan nɔ. Ayiwa a bɛna kunnafoni laban minnu bɛ lakanako taabolo ani kunnafoni wɛrɛw kan a bɛna olu laseliw kɛ an ye. Air France n'ale ye faransikaw ka taamasira kɔnpanyi ye n'a bɛ mɔgɔw ta pankuru na ka taa n'u ye Mali ani farafina jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ la Faransi k'olu ye dɔ fara u ka dansigili la u ka taamaw kuntalaw kan Mali ani Burkina Faso ni Faransi jamana cɛla la. Niger ta kɔni o bilala fo wagati wɛrɛ la da yɛrɛ ma don kuma la an bɛna walawalali kɛ aw ye olu fɛnɛ kan. Ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɛmɛnlenw kan taabolo wɛrɛw kan dunuya kɔnɔna la ani Mali jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na. Awa ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna na ka bɔ studio 6nan na VOA soba la Washington DC. Aw tulo bɛ Keyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na. CEDEAO o tɔnkulu sɔrɔdasi ɲɛmaw k'olu ye tɔnsigi kɛnɛ basigi bi alamisadonya in na Ghana. Ayiwa ka taa kuma fanga bɔsili taabolow kan Niger jamana fanga dafirikɛlaw bolola la. O waati kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Aliman jamana ye olu fana ye wele bila nazarala keleya tɔnba n'o ye Union Européenne ye olu ma ko ka ɲangili gosi Niger fanga dafirikɛlaw kan. Mohamed Touré ale bɛ walawalali kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Sɔrɔdasiw ka fanga dafirili caman fɛ o mara nin kɔnɔ farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔ jɛkulu n'o CEDEAO sɔnna ka sɔrɔdasi jɛkulu dɔ sigi sen kan walasa ka sariya sunba sigi cogo kɔrɔ kan Niger jamana kɔnɔ. Bɛɛ fan ye an jɔnlen ye min kan wa an bɛ min yiriwa Nigeria jamana lafasalitɔ ɲɛmɔgɔba General Christopher Wabin Musa y'o fɔ Accra lajɛ la. A ko an ka lajɛ kun tɛ ka ko kelenw jaabi dɔrɔn nka ka sira dɔ labɛn ni timinadiya ye min bɛna ni hɛrɛ ye ka basigi sabati. CEDEAO sɔrɔdasiw ye u sen don kɔrɔtɔko wɛrɛw la kabini san 1990 Liberia, Sierra Leone kɛlɛw fana sen bɛ o la. Côte d'Ivoire, Benin ani Nigeria bɛna sɔrɔdasi dɛmɛ nka kunnafoni damadɔ ma bɔ kɛnɛ kan baara min bɛ se ka kɛ Niger jamana kan. Abdel Fatou Musa n'o ye CEDEAO jamakulu ɲɛmɔgɔ ye politiki koɲɛw hɛrɛ ani lakanako la y'a jira ko Accra lajɛ bɛna baara kɛ o kunnafoni kunbabaw la n'a sɔrɔla ko jɛkulu nin bɛ taa fanga fɛrɛw labanw na. Rusi ani Amerik jamanaw ye wele bila ka cidenya juru kɛ ka nin gɛlɛya nin ɲɛnabɔ. Sɛgɛsɛgɛlaw ko CEDEAO ka bolonɔbila fɛn o fɛn bɛna kɛ Niger jamana fanga tiɲɛni ɲɛmɔgɔw kama o bɛna kɛ farati ye sɔrɔdasi ni politiki siratigɛ la wa o jɛkulu ko a ka fisa ni cidenya juru kɔlɔlɔ ye. Ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoni ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Air France ye ale ye dɔ fara a ka taamasiraw datuguliw kuntalaw kan Mali jamana kɔnɔ ka taa se ani Niger jamana kɔnɔ ka taa se fo utukalo tile 31 waati ma. Awa Modibo Dambele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Faransika ni kɛnyɛrɛ ye pankunu baarakɛyɔrɔ ni ale de ye pankunu baarakɛyɔrɔ belebeleba ye mun bɛ farafina ani farajɛla ni ɲɔgɔn cɛ.
ni a ka baara ɲɔnkirila utukalo tile 7 ka bɔ Bamako ni a bɛ pankunubara 7 kɛ dɔgɔkun kɔnɔ. Wagadugu ale ye pankunubara pani siɲɛ 5 dɔgɔkun kɔnɔna la. Ɲame pani siɲɛ 4 dɔgɔkun kɔnɔna la. Niger ka sanfɛ kabakolo ale datugulen ka sababuya kɛ fanga dafiri mun kɛra juillet kalo tile 26 utukalo tile 11. Air France ale tun ye a lase fo jumadon ma ko a ka baaraw bena to senna ka sababuya kɛ fanga dafiri mun kɛra Niger ani Saheli yɛrɛ tagacogoya kan n'u k'a ma ko géopolitique. Jaabili la ka ɲɛsin nin waleya ma Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ye yamariya sɛbɛn mun tun dilen don Air France ma yaasa a ka se k'a ka baara kɛ Paris ani Bamako ani ɲɔgɔn cɛ ye dan sigo la ka da kan u ko France ma a ka dalakan labato ni o ye pankunubara o fanfɛla ye. Nin bɔlen a dɔgɔkɔrɔ ko wa nin waleya kelen fɛnɛ bɛ boli u ka baara min ni ale tun kan ka kɛ ni tilema in kɔnɔna la ni o tun bɛ ban fɔ octobre kalo la. U y'a ɲin'a fɛ ko a kan ka laɲini kura wɛrɛ kɛ tuguni ni a bɛ fɛ k'a ka pankunubaraw daminɛ tuguni Mali la. Faransi ani Mali u ye jamana doni ani bɔli yamariya sɛbɛn dili u y'o ɲɔnkiri u ka cakɛda so minnu bɛ Bamako ani Paris jamana fila bɛ t'a la. A yirala k'a fɔ ko fanga dafirikɛlaw Niger jamana la ka fanga dafiri ma fɛn bɔ dansagokɛlaw ka dankariliw la mɔgɔw la awa ko tɛnɛndon taratadon u ye dankari mɔgɔ dɔw la sɔrasiw la Niger ani Burkina dancɛ la ka sɔrasi 17 bɔnɛ u ni na ka tila ka mɔgɔ 20 ni kɔ ɲɔgɔnna fɛnɛ jogi awa nin taabolo ninnu olu yelen don cogoya jumɛn na ka faro fɛnɛ kan an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko caman fɛnɛ bɛ senna yin tuguni a yɔrɔ ninnu kɔnɔna la an ye wele bila an ka lasilikɛla ma Mohamed Kaba Jakite a b'an bolo Mohamed awa i bisimila an ka kɛnɛ kan ok an b'i lamɛla i ka ɲininkali ye min ye dɔrɔn kunnafoni laban jumɛnw bɛ aw bolo kɛnɛ kan yen nɔ. Denkani wale min ni ye a kuma fɔ sisan o bingani wale min o de bɛ kɛlen bɛ nin waati na Niger yan nɔ an b'a jateminɛ k'a fɔ ko i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sɔnni sisan talatadon sɔrɔsi maa caman tun fagara maa 17 ɲɔgɔn olu bɛɛ tun ye parachute sɔrɔdasiw ye ni o ye sɔrɔsiw ye minnu bɛ bɔ pankuru kɔnɔ k'u ka jigin duguma o ye olu baarakɛlaw ye maa 20 tun joginna o senfɛ. O kɔfɛ a don kelen o su a fɔra ko bingani waleyaw taara bin anzuru fana dugudenw caman kan u ka dugudennin na min tɔgɔ ye ko Sarakwara ka maa caman fana ni bɔnɛ u ni na ye min kan k'u ka baganw ta nka maa minnu bɔnna u ni na an ma se ka o da sɔrɔ perepere latigɛ la kunun fana bingani wale dɔw taara tuguni ka Desa ani Merana olu fana ni dugudenw sɛgɛrɛ bingani waleyaw caman taara ye. An ye kunnafoni min sɔrɔ a fɔra ko a maaw tun ka ca kosɛbɛ ko bingani waleya minnu taara k'a ka ca ni maa 100 ye k'u ye u ka baganw caman ta ka taga ni u ye. An bɛ se k'a fɔ ko kabini ni fanga dafiri in kɛra fo ka na bila sisan na maa caman ni bɔra duguw kɔnɔ ani sɔrɔsiw yɛrɛ yɔrɔ maa caman ni bɔra an hakili b'a la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fana buruku marani na sɔrɔsiw dɔw tun fagara ye maa 6 ani maa 4 joginna. Nka sɔrɔdasiw tun ko o bingani wale min kɛra ko Faransi sɔrɔdasiw ye bɛɛ ye o bingani wale in kɛ. Bon an y'a ye kunun k'a fɔ ko CEDEAO fana ale ye laseli sɛbɛn kɛ laseli sɛbɛn in kɔnɔna la a ye sanabila kɛ ka taga maa minnu fatura nka a ye wele bila tuguni sɔrɔdasiw ma ko n'i y'a ye ni bingani ninnu bɛ ka caya ko sabula sɔrɔdasiw tɛ ka baara kɛ a ye wele bila u ma ka bɔ fangaso la ka taga kɛlɛkɛ yɔrɔw la. Donc ni kunnafoni laban ninnu de bɛ min ye bingani walew ye minnu taara ka Niger sɛgɛrɛ nin wagati in na. Ayiwa Mamudu o diyara n ye nka ɲininkali filanan fana ye min ye o nin wagati in na lakanakɛlaw yɛrɛ olu kafolen don ɲɔgɔn kan cogoya jumɛn na yaasa ka se ka nin ko ninnu kunbɛn komi kow ɲagaminen don a kɛlen bɛ fanga dafirila sɔrɔdasiw bɛ fanga b'u bolo yen nɔ u bɛ kɛlɛ la ni CEDEAO ye u bɛ kɛlɛ la ni mɔgɔ wɛrɛw ye u bɛ kɛlɛ la u b'a la ka ko caman wɛrɛ kɛ yala sɔrɔdasiw yɛrɛ u ka moral bɛ cogo di kan kɔnɔna na i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan wa kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu na wa. Bon, kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu na sɔrɔdasiw a bɛ fɔ cogo min na nanzarakan na u motivelen don sabula u ka ɲɛmaaw de bɛ fanga kunna nin wagati in na
ɲama ninnu fana nin bɛ ka u rassurer ka kumakanw f'u ɲɛna k'a fɔ ko waati nataw la kow bɛna yɛlɛma donc fɛn caman bɛna na se ka kɛ nka n'i y'a ye ni bingani ninnu bɛ ka caya an tun ye journaliste dɔ ɲininka ale ko sabula sɔrɔdasiw caman bɔlen don u ka kɛlɛkɛyɔrɔw la ɲɛmaw ye caman b'u ka kɛlɛkɛyɔrɔw la sabula ko CEDEAO kan ka na Niger kama kɛlɛ la donc u y'u b'u ka kɛlɛkɛyɔrɔ la ka taa u bila dancɛw la sɔrɔdasiw CEDEAO ka sɔrɔdasiw bɛ se ka don fan minnu fɛ u taara u bila o yɔrɔw la donc o kɛlen a nana kɛ u caman nana bila yɔrɔ damadɔnu la Tilaberi baara fanfɛlaw la o de fana kɛlen don ka a to sisan bingani walikɛlaw u bɛ ka u ɲɛ don u la kosɛbɛ sabula u b'a dɔn ko u bɛ se ka don u kan ka sɔrɔ maa tɛ na u kama. Awa an ka foli b'i ye Mohamed nin tun ye Mohamed Kaba Jakite kumakanw ye ne ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Niamey Niger faaba kɔnɔna la. Ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye sɔrɔdasi marifatigi kulu min fanga ka bon kosɛbɛ Libi jamana kɔkɔduguyan fanfɛla la ayiwa k'olu ka ɲɛma ole tun minɛna ntɛnɛndon na a faden sɔrɔdasi kulu dɔw fɛ minɛli min n'a kun kɛra kɛra fitinɛ bilenba sababuya ye sabila a fitinɛ yɛrɛ senfɛ laselikɛlaw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 55 ɲɔgɔnna olu de nin tora a la colonel Mahmoud Hamza n'ale commandant de brigade 444 o ɲɛma ye ayiwa o labilala arabadon sofɛla la a seginna a ka mɔgɔw tɔw nɔfɛ u dagayɔrɔ kɔnɔna na Tripoli fanfɛla la ka taa Tripoli bayan fanfɛla bolo fɛ ayiwa ni laseli ninnu kɛra état-major des armées minnu bɛ Libi kɔkɔduguyan fanfɛla la olu ka ɲɛma fɛ AFP kunnafoni dilaw ye a yirala fana k'a fɔ ko musoba ngana dɔ ale minɛna kunungo araba la Texas mara la yan nɔ l'Amérique jamana la yan nɔ min kɛlen bɛ ka bagabagali waleyaw ta ka ɲɛsin kiritigɛla min n'ale kan ka Donald Trump n'ale ye l'Amérique jamanatigi kɔrɔ ye u ka ɲangili ka weleli min kɛlen bɛ kuru la kiiriso la o kiiri ninnu ale de kan ka kɛ o kiiri ɲɛmɔgɔ ye ayiwa ko a jalakilen don k'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko a ye fɛn min ye u ka san 2020 kalataw jamanatigi ɲini kalataw a ye namara don olu kow la Atlanta fanfɛ bolow la ayiwa ni laseli nin kɛra kunungo a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Abigail Jo ye ayiwa n'ale de bɛ bɔ Texas mara la a ye weleli de bila lase kiiri ɲɛmɔgɔba in ma ka min ne a ye siya woloma kuma caman fɔ a koɲa la. Malika di fɛn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ an bɛ pari wante mɔgɔ ma kɔnɔ diɲɛ ka di ni ɲanamaba kɔnɔ kana sira an bɛɛ bɛ bulonba kɔnɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la.
awa ni an sigine kana do an ka jɛmukan kunnafoni tako filanan kɔnɔna la ayiwa k'a fɔ ɲɛna halisa bɛ malikura jɛmukan de ka kalamɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC ya kulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na awa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka kunnafoni na nin waati na an bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Abijankaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugukaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan awa fɛn min ye tomiyakaw ye an bɛ sɔrɔ radio Paris 5 kan fiɲɛ turukala 99 ntomi ani 8 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na teliyala u bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an bɛ directement na nin waati in na Facebook, YouTube ani Instagram kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko an ye wele tun bila politiki dɔnbagalajɛ dɔ ma yaasa ka se ka na kuma fɛn min ye CEDEAO jamana tɔnkulu mɔgɔ minnu sɔrɔsikulu olu bɛ tɔnsigi min kɛnɛ kan bi k'a sigi n'u talen bɛ ka taa kuma Niger fanga dafirikɛlaw olu bɛ se ka fanga bɔsi u bolo cogoya min na ni CEDEAO ka yamaruya ye nka o waati kelen fana kɔnɔna na tuguni CEDEAO tilala k'a jira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya de fana k'u bɛ u fanga fili u fana de kan awa an ye politiki ladɔnna jɛ dɔ n'a tɔgɔ ko Isa Jawara ale bɛ politiki sɛgɛsɛgɛliw de kɛ a b'an bolo nɛgɛ kan ayiwa Monsieur Jawara Isa Jawara ni tulo b'an na an bɛ i bisimila Malikura kɛnɛ kan. An b'aw fo kosɛbɛ ayiwa l'Amérique aw ka équipe bɛɛ lajɛlen fo maa min bɛ baara la aw bolo an ka foli bɛ su bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na nin waati na fɛn bɛ se ka bamanankan mɛn an b'a bɛɛ fo. Ayiwa ɲininkali fɔlɔ ye min ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko CEDEAO ka lahalaw ye ka taa fanga jagoya daraki k'a bɔ sɔrɔdasi fanga dafirikɛla ninnu bolo yala nin waleya ni ɲɔgɔn delila ka kɛ farafinna tilebiyan fanfɛla la CEDEAO ka tɔnkulu jamana dɔ kɔnɔna la wa? A ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nka an b'a fɔ ko CEDEAO tɔnkulu kɔnɔla n y'a ye parce que CEDEAO yɛrɛ ye jɛkulu min ye fo k'a fɔ ka faranfasiya jamana 15 don Moritani tun b'a la jamana 16 o sen bɔra la sisan an ye jamana 15 o jamana 15 in u delinen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa a bɛ fɔ min ma ko cessez-le-feu ka taga kɛlɛlafara la kɛlɛlafara jamana jumɛn na o ye Libéria jamana ye san 1990 n'o ye 1990 u taara o la Libéria u taara o kɛlɛlafara la mais a daminɛ na a sɔrɔdasiw tun ma ca nka kɛlɛ juguya fɛ Libéria ni Sierra Leone sabula dajigi tun bɛ ka kɛ CEDEAO yɛrɛ ka o kɛlɛkɛdenw na a bɛ fɔ minnu ma ko casque blanc parce que olu bɛ bafula jɛma de don o ni ta bɛ bulalama don o ka se 1994 ma i b'a ye k'a fɔ ko u ka cɛdenw minnu donnen don kɛlɛlafara la k'a lajɛ k'a fɔ ko kɛlɛban min ko fɔra n'o ye cessez-le-feu ye ka kɛlɛ jɔ ka kɛlɛ sɔnsɔri est ce que a ko bɛ sen na wa ka kɛ sababu ye ka basigi k'o sabati donc cɛdenw taara jɔ fo ba 20 ɲɔgɔnna la a bɛ fɔ min ma ko Jawara i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ko sisan k'a fɔ ko CEDEAO k'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ bon n'i ye tariku lajɛ a fɔra k'u de la ka sɔrɔdasiw bila ka taa jamana 3 ɲɔgɔnna la n'o ye Sierra Leone ye Libéria fana b'o la a kɛra wagati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi waati ka sɔrɔ an bolo an tɛna se k'olu fɔ nka e yɛrɛ bolo sisan danfara jumɛn bɛ olu ka o sɔrɔdasi ninnu ka o baara ninnu hakilinaw ani u bɛ fɛ ka taa min kɛ sisan Niger olu ni ɲɔgɔn cɛla la. Merci comme ye waati fɔ sinon tun bɛ ka bɛɛ walawala o tɛ baasi ye u taara Libéria u tun taara de k'u bɛ taa kɛlɛban de la a bɛ fɔ ma ko cessez-le-feu u taara Guinée Bissau ninnu fana o cadre kelenw de la bon u taara Gambie fana Gambie tun ye min ye ko président n'o ye Yaya Jammeh ko a perdira élection na ma sɔrɔ ka fanga bila donc u taara yen mais kɛlɛ kɔni ma kɛ a kɛra sababu ye fo ka bɛn kɛra ka na ni basigi ye mais nin bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko CEDEAO jamana kɛlɛkɛdenw ka wuli k'a fɔ k'u bɛ taga président dɔ binnen fanga dɛrɛkilen k'a fɔ k'u b'o lasigi fanga la diyagoya o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o de ye danfara ye ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko a bɛ fɔ ma ko coup d'état ko kelen ko CEDEAO ka sɔrɔdasiw fara ɲɔgɔn kan sinon CEDEAO ka casque blanc ninnu na u ka objectif dɔ ye min ye ni maaw ye marifa ta minnu man kan tɛ ka marifa ta an b'a fɔ min ma ko banbagaci
mandat bu bolo objectif bu bolo kata bambaratu ka marfa bo u bolo mais mi e katara jamana do mimbe seda kono katara yereka armée kele o ma delika ke wa ma ayefana seda o en tout cas gafu ko la ka foko o na maria bu bolo lala ni uboke ube sera siki kata conseil de sécurité de ma ni obiseka o de nyamaria bo de bolo ka foko ibise katara bijamna do armée ka kata ni ordre de la sigi mais madala ni anyamaria be seda o rega fe kon ayo basite o jaranye anga foli biye jawara katemenanga kuna fununye ayo ajira la ka fo ko femi mali france fanga kuntala koyi ko kelembe solibadi ambe domina iko bi bamako ka were fe no barukane sigiro la nabe wili ko geren konnana mawbe ka nyogon soso ala haklina ute kanga benkelema sabila do ya ira ka fo do kanga fra akuntala ka do fona ya ira ka fo ko awa kuka ngata ko kata kalafili labenuna ko ka kalafili aw Mohamed Danyugu nale be wa bamara kala selikala ka bobo mako ale ka sega lu sera ama anga kala selikauna me Bamako kare ko nawla ani agirona kuma be mo da kosoba bi odi timanche fanga yere ali frontier yala do kan ka farakan wa walma do de kan ka bo ala isa koni ali yere bulu fait manque farakan ankala délai de la dira au bec à Boama. Bon, pour éviter vraiment des problèmes, à Kadine ou quoi, tout ni là quoi. Parce que très jour elle a dit à ni au Tchemai. Donc, des néraninga, anga la dia, anga tout n'choualata, anga segi ordre conditionnel là. Comme du monde là, il s'acconnait à l'état fait, doit qu'à faire timanche fangaka, be adado. Partenaire outé, bon, baloko ni font, balo d'abega gelea, pour le moukacha. Ah, bon donc pour éviter tout ça, nere bolo anga tout nchwalata. Oh, ni fanga gadi sorasuye. Oh, vous savez qu'à la dia vous préparer. Oh, ameta élection na quoi. Anga tout nchwalata quoi. Vous les gars au Gerenkil na sa mu Cheikh Omar Coulibaly ali isa kone u fela tikili ali bolo chama che fanga koni be kan baram ke fuka na bla bila akaka doka fara ko bara u tagalaka Cheikh Omar Coulibaly. On est aglata mi anga do fara ko de kan. Parce que la tradition simple c'est ça, non c'est grand encore avec les chiens quoi. Parce que avec la famille sera kononana, ni do farala ka na famille na bonya ka tafe. Parce que ni boto serero dola, aga tisaka se ngoblo abitanya de ça, ami dugo de ke mogo munumbe ni ngane nyuma mbula ka nyeshi malima abeka nga tradition de deme. Ka sawabe ke ka fo bi ayemi ke ala onyo kona waratina kala mais nogoyo de bikana, nogoyo fana tisaka na nama gila do temede. On mi dugo kala ka ngo nyo bolo ala ka ngo nge ko anyere besa ko soro mina ni di parti politique ko ni di parti civil ko muso mi na le ni geren ko folen ko ni kana jimbere fere wakati chama no hawa dunyai ale ni isa ko ni ulu kumpene kini mu ye chama che fanga u franche ko ankala a nere ko ni akadne re ko shonga kere ri ka jamana bo dinga kono jenu ko bara soro an chobi fen soro ka dauma fen bebe blai fena fakula amba ira ka fo dokun temeni ministre mi nyeshin no marako ma me colonel Abdoulaye Maïgawi ali ni parti politique mo ye nyonyi ni frontier ko yin aka na kuma nyoya o na tosina Mohamed Danyuku yo abamara tokola kabob mako Ambalmao ani yantuma farafina tile bien forosi ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Akra bi alamisa ani sini fana jumadon na CEDEAO b'a ɲini Niger jamana ka binganikɛlaw fɛ u ka jamanatigi Mohamed Bazoum bila ka sigi a cogokoro la aw hakilila la yala cidenya juru fɛrɛw laban be sɔrasi doni balan wa farafina tile bien fanjakulu fɛ wa aw hakilina ye mun ye ni sɔrasi doni min be se ka kɛ Sahel jamana na o nɔfɛ kow kan jatigɛ wele kɛlɛli sini bena kɛ mun ye o maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibirindo août kalo tile 19 baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kan ayiwa n kana fɔ kɔ dɛ l'Amérique masayaso ale laseli kɛ arabadona k'a fɔ ko l'Amérique jamanakuntigi Joe Biden n'a furumuso Jill Biden ka kan ka taama kɛ ka taa Hawaii dɔgɔkun nata la yɔrɔ min na tasuma mɛnɛba ale binna u kɔfɛ n'a ye a senfɛ mɔgɔ min fatura la a ka ca ni maa 100 ye ayiwa ko u bɛ taa ko ka taa bɔ a yɔrɔ kasarama yɔrɔ la Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan
Biden ni muso fɔlɔ tɛnɛndon na u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi fɔlɔw ye mɔgɔ minnu kisira ani foroba fanga mara u ni marabolo sigidaw ɲɛmɔgɔw Maui ka kɛɲɛ ni White House kunnafoni sɛbɛn dɔ ye. Let me say, address the devastating wildfires, some of which are still burning in Hawaii. Mara ɲɛmɔgɔ Josh Green ye lasɔmini kɛ siɲɛ caman ko dɔgɔkun tɛmɛnen tasuma min ye tariku dugu lahayi n'a sumaya o bɛna wuli kosɛbɛ k'a ɲini Hawaiikaw fɛ u ka hakɛw dɔw cɛsiri min bɛ se ka kɛ hakɛ siɲɛ 2 walima 3 ye n'o ye 110 ye. Biden y'o fɔ joona balawu dɔ kɛra Hawaii mara la min y'a to foroba fanga ka dɛmɛ kɔrɔtɔlen ka se ka bila sen kan wa a y'a kuma fɔ Green ye siɲɛ caman nka a ko fɔra Républicain kɛlɛcɛw fɛ u ko min ye jaabi tilancɛ ye tasuma ninnu na. Jamanatigi ye balawu nin ko fɔ a ka kuma daminɛ na alamisa tɛmɛnen na Salt Lake City, Utah mara la. A ma kuma foroba la waati min na mɔgɔ faga hakɛ cayara kosɛbɛ dɔgɔkun laban na. Siren n'o ye lasɔmini welekanw ye bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la tasuma kama ani dugudenw bɛ dɛgɛ ka dogo yɔrɔjanw na n'u bɛ mankan bɔ. Herman Haidaya n'o ye baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye min ɲɛsilen bɛ gɛlɛyaw ɲɛnabɔli ma Hawaii a y'o fɔ kunnafonidilaw ye. Ema ka hakili sigi ko u kana nimisa u sɔrɔli la u y'u makun. FEMA search and rescue teams are sifting through the ashes. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Awa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Siningɛnɛ sibiri uti kalo in tile 19 san 2023 in na AS Real de Bamako bɛ Cameroun Coton Sport de Garoua bisimila a senantolanta ɲɔgɔndan bɛ tan Bamako stade du 26 mars la a bɛ don Ligue africaine des clubs champions tour préliminaire n'o ye farafinagun clubu nganaw ka ɲɛbila ɲɔgɔndanw tagaliw ye minnu bɛ don saison 2023 hukumu kɔnɔ. Nuhum Jane AS Real de Bamako degeli karamɔgɔ y'a yira ko ale ka senantolantanaw labɛnnen don. Ça va, an bɛ ka objectif de ka moyen bɛ kɛ pour que Real bɛ se ka qualifier cogo min na. Ils sont conscients de cela. Je pense que au niveau là, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de cas de blessure aussi, ça va. Beka kene? Ouais, Beka kene. Degelu be bolo dum kan bibina. Ada ka championnat madame ne folo geleto la. Oui, et bon, on a fait fort. 3 semaines qu'on sera ka baraka. Il y a ka pomate à championnat pour le moment. Tant que match matin, match donné, Baltano bena minke sur le terrain, lui permettait qu'il situe quoi. Coton Sport de Garoua ibadon kada kan ni ma fli oni Real ni so Bamako ya Sandola. Moudon, je connais un peu cette équipe, mais il faut une équipe qui est bien quoi, parce que les Jatimneke, oui, finalement perdu quoi, point de vue ressources financières. Je pense que Gelado solo ces 10 années. Mais au tout Bali, c'est la meilleure équipe au Cameroun actuellement. Alissalo joue la Ligue des Champions. Donc, il y a dynamique. Je sais aussi que Vilna, Baltanka du Yokosebe, Garoua, Antaraino. Non, si vous savez, commission internationale, comme je fais au Baltan la blé, il veut jouer feu, il veut jouer serré là, il veut faire un pour que Baltan mette domina et que c'est la performance qui manque. Nintena ka chien floyé AS Real de Bamako ni Coton Sport de Garoua kanyon soro nyon dana VOA Bambara Torola Bamako Siaka Traoré kala Selido. Ayiwa an balimaw ninnu de bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na jɛmukan minnu sɔrɔla kɔnɔna na olu de kɛra an garisɛgɛ ye bi an y'olu lase aw ma k'olu walawala aw ye wa u bɛɛ lajɛlen labɛnw olu kɛra Cheikh Thierry fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoni siraw la télévision a n'an ka radio siraw fɛ nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye VOA Bambara kɛnɛ kan Malikura jɛmukan kɔnɔna la a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kubalele, kubalele, kubalele. Papa.
ta e